Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dɔ de ye ni taama in seereya di min ma sɔn k'a yɛrɛ ko fɔ. Ameriki ciladen Blinken ka ni taama in bɛna k'a ka taama siɲɛ 4nan ye kabiri kɛlɛ daminɛna Israel jamana ani Hamasi ka finitigijɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ bande Gaza la. A ka ni kunnafoni di waati a ma sɔn ka kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ di taama in kun kan ani ka fara a taama siraw kan. A kɔni y'a yira k'a fɔ ko ciladen bɛna jɔ Israel a ka ni taama in sen fɛ. Ni kunnafoni nunu bɛɛ lajɛlen dira mɔgɔ 95 ani mɔgɔ 5 fagalen kɔfɛ ka fara mɔgɔ 100 joginin kan min kɛra mugu fodonba 2 senfɛ Iran jamana kan. N'a waleya kɛra ka taa u ka finitigi jalatigiba dɔ u ka kaburu kɛrɛfɛla la min lakodɔnnen tun don n'a ka cɛsiri ye finitigi kunda. Teheran ale min bɛ ka Hamasi finitigijɛkulu kɔkɔrɔma don ye jalaki bin teliyala ka taa Etats-Unis ani Israel jamana kan ko olu de ye nin mugu fodon in kɛ. Washington kɔni ye nin jalakilikan nunu bɛɛ lajɛlen lagosi. Min lasera Teheran fɛ k'a fɔ ko Etats-Unis jamana walima diɲɛ jamana wɛrɛw k'olu de sen yera nin janfa mugu fodon in na. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ye laseli kɛ AFP ka kunnafoni di gafew kan. Ko ka kɔn nin dangarili mugu fodon in ɲɛ ko dangarili wɛrɛ kɛra su kelen ka kɔn min ma la kodɔn jɛkulu maramafɛntigi si fɛ. Ko n'a kɛra sababu ye ka Hamasi ka finitigi jɛkulu ɲɛmɔgɔba 2nan faga Beirut min kɛra Israel jamana finitigiw fɛ. Ka kɔn Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken ka ni taama ɲɛ. Ameriki jamana ka département d'État o kumalasela n'o ye Matthew Miller ye tun ye welewelekan caman bila ka kɛɲɛ ni dangarili wale baw ye min bɛ ka ta ka ɲɛsin faso jamaden dɔw ma Moyen-Orient kan. O min kɛra kɛlɛ juguyaliba waati ye Israel ani Hamasi ka finitigijɛkuluw cɛ. Ni nafa tɛ mɔgɔ si kan, a nafa tɛ jamana si kan, marabolo si wa jamana si diɲɛ kɔnɔ ka nafa tɛ nin kɛlɛ in na min juguyalenba don kɔrɔnfɛyan fan fɛ. Miller de ye nin fɔ.